أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. tando be alay alami nani tando ke kan la hala bela delinka la hala nyuma ana ajuguma la hala nugumani ana gwelema jo awajibalin be ima yike ala tando ni la hala bela delinka ambo mansa tando ka bargala na ere ka kuma ganni tumomina annana ye kandana seka ale ala bargala la hakika la anna ayrata no akali qur'ana kono woro chama naka kuma gandodi ayrata no ko alhamdulillahi rabbil alamin ammo man satano alele ka anda akele amma dan fenna kolon ire dan wati amma damfen do la kolon damfen do damwati tumamina akele na daninge ade damfen lo jina ani mugo ani uitana damfen nabi toma dugolo kan ko ka ale ala ke kilinni naga kuma gandi ko ubudu allaha wala tushriku bi shay'a ubudu filu amrule abelo anuma abelo antanama angana fem fara ale alale keleni flanante alala bato anyana tugo wocho flanga foya ati akebaga kisi bato kebaga kisi alikema lolo ka flanga foya misikala jarati to iya batoro manzami ako ayra kuma aka alqur'ana kono lahu ma fi samawati samfen ay kana tigi wona nyini ola samfen sando abe ale alata wa ma fi al-ardi santa duma kolo kan mira fanata alata wa huwa ala kulli shay'in qadir wa huwa qadiru ala kulli shay. Adam minke abesala ayrema minge abesa ala alele mansadi abese ko bela delena ya'lamu ma yaliju fil ardi wama yakhruju minha wama yanzilu minas sama wama ya'ruju fiha fem nabe don duguma kulu dugoro aramadin tana ni bela delena alaka loni ngono fem nabe bo duguro asite kala mansakile min nyinama femfen na be jigi ka bo sando here ani here tana atekala mansa min nyinama fente bo duguma ka ele ni sanfe fa be kala mansa min ka loni ngono amba tando ka barkala alele ka fembe la delinda wa qaddarahu takdira fembe jate be alabulo jimin be ji alitri hake abloni lo alabulo ajike se hake dan loni lo alabulo melake jate dina jate aramaden jate bere jate ni bere delen loni be mansami wororo wa amada kumve amu mansata ndoka barkana akwa akakuma ganno wama min dabati fil ardi ila allah akizu bi nasiyatiha fenni bi toma dugoloka itese kire ka fenni aramadeni site damfen site ni be se ka yere medu iya koro itese kire ke kori itese kire muko ka ko ke kori ite ki mansa sago ite ki yere bakun sago ibe ke jon sago mansa min ko
كدابات دوغلو كان إلى الله آكس بناسيتها ولي بلا بلو كان منك دي أي أمو من ساتنوكو برغلا أتوما دوكو رزاكو من غرجيك كبو منك دوغو من بلا دلن تغيي منسا من بلو ولا حول ولا قوة إلا بالله سيتي جونسي فو منسا كلمي منسا من تأتوغو فونغو نيغو ako alele baru dambagari dambagate am bulu fenna fo ala alele salamu di kisile alele bulu fennu be am bulu anya soro ani marama fen ani latanga fentana ni sita se kana ni kisi di fo ala almu'minu killa ala la ilaha illa huwa ki to fongo nyonya wole anundi wote mansami hakero ambata noka barkala Sayidu ko mko kunandi Sayidu jojo antema wima ke mko kunandi manzami ta atoko fongo nyonyala amba abargala wahdahu la sharika lahu lahul mulk fama yami nanya nofe aletale walau alhamdu tanomi nanya nyinina aletale wa huwa ala kulli shay'in qadir alimul ghaibi wa shahada alele kodo len lon magari ko bela delene kela alelela mugosita ko dolen non fo man sakele mi kide alayhi salatu wassalam ako mugamin bera ko dolen loni lambe ayede bakunna yi wala don okun ni kuma fole saliba ileye wa kiya salite mina telebinani ni wara fo ko dolen lombagama kana min fo ko ni etinya kafiri kote salibali kote afole ni kuni wara doni kudulen fobaga yi wala tiyatiya a kuma kan doro ya batu arabi bado tile binani ala ako alqur'ana kono kul la ya'lam man al-ghaiba fi samawati wal ardi fente dugulo kan kiye kudulen non fente sanfe kiye kudulen non baga wole alari ambela dele anya nyona mi yako labanto mi mamogotolon mi yako labanto korota mamogotolon ko adam na la nyami ma atela banati ukodo wole lombaga mansami yo olo ambotando ka bargala ni arama deni tumba kodo wole no ala terige ibrahimu yere tuma mina meleke inna ala alayhi salatu wassalam awara misifa kadito bibaga makana sige ay korata lo ko meleke ile wido te dumuningela nasro ko mugo itumbe kudu wolenno nabilla suleyman atumbe ma arabu dunge ilon bilikisi ka mugo jonle nale okofo aye bilikisi ja dugu fando minale bilikisi fe mulgu suleyman ayra tolo fo hudu kono nyinale nyama kala lonia ola ni mugo tumbe kudu wolenno laylatul qadri su antile tanye anofe nini mugo sita lon fo ala ni mo be ko do len non ka fara ya bonyama Musa tunta fo ko lakadi lakina fi safarina hadha nasaba kunne segale nya waya sinin no ngaton kram wa ke mi fanna nyinin ka dese wala kadi lakina fi safarina hadha nasaba nahmaduhu hamdan kaseera anya ko do len non maga anna minke kana minyo lon na wara an wato ka minge minyo lon ambo tando la minke cha amba barigala min kecca suma ni solli wa ni sallim ala khairil wara ambe salatu nema ana foli ambo ke danfan berof samante ka muhammad mustafa sugandi jon sallallahu alaihi wasallama mansa kuma le min ka hakero akoy ya ayuha nabi inna arsalnaka shahida wa mubashira wa nazira wa da'iya ila allah wa siraja منيرا وبشر المؤمنين بأن الله من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودعي أذاه وتوكل على الله وكفى بالله شهيدا أقول تدم قل يا أيها النبي يا إلى النبي نا إيكي دوغلو دو إيمانتون ما كيكا سيردي أيكم عليك يا من لولو ibere wani sereya o be kisi ale ya sereya o kisi taga man seredi
inna le dugukolo kan ka ke nyumangele ku ila sewa inna le dugukolo kan ka jumangele ke masiram inna le ka woleli ke ku alama inna le dugukolo kan ka kafirina menedi min yelen kebu wa ike mu'minu la sewa ko femba ay nyali kiyama wa ayikini tugun kafiri ko ayikini tugun munafiki ko ay ya toro ay daro nenna one ya ke wole yiko do wala yike yafa uma yiki ka koto alama ako wakafa billahi shahida ala huwa le sirri karamu go ko korodi wadai azan wa tawakkal ala allah ko tide yi fade kolo ke wakifudi yiki fade kolo ke sarakati di kafiri ani munafiki ay daro nen ke to ka min fo ima o ke sarakati di ayye yike yafa ayma am mansa minu o ke rahmatan hina ko so amnye amara dia o alama ko ke antigidi amara dia o tiden ka islamaya min ke o taga siradi amara dia o islamaya ma ko kanga dinari o muhammad amro ka anga ne mimana ananga keden hasbunallah an wasabale aladi kan sago ke anye wala aladi la ilaha illa huwa rabbul arshil azim mansa te fo mansa min ammo mansa ta ndoka barkala wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in salatun nema abeni muhammadu ka huna denyo femfem tuguto ako ay bela dele allahu akbaru kabira walhamdulillahi kaseera wa subhanallahi bukrata wasila wa la ilaha illa allah walillahil hamdu wa ani anas hadisi min ali anas radiyallahu anhu anasi akoko tiden nale madina sallallahu alaihi wasallama anale madina kay soro lon fila ay bolo ayay tulonna o lon flama ala adaka ne nyangello o lon kafo man nakay ana mantumbe kafo ayyakadi abdalakum allah bihi ma khayrun minhuma yawmul adha wa yawmul fitr ko ala nani lon flama falendi ayma lon fla wore min kafsani ni lon fladi lahiya fagalon o min be nyafe kana ani anye lo min doni no e jimin selidi ko o tolon kay tolon o lon flado ay ko bla lon flan noro ay tele tolona ni lon flan minno sidin alayhi salatu wassalam ala bato ye kaba ko ba ki tolon ki dien ko ke ay ke ya ki tega fo ki tolon ki don ala ka nema ka jige ay kan ka ito tulona wa aye ka baraji soro ka ito tulona ole bidi imaye ja dunia anna le dunia mi gono tulon londe tulon ye nyafe sewa ye nyafe ki sago ke ole nyafe ole ko so ala anaka tiden lo ko tile wolon fla mantoni bise ki yere nyinege ola tile wolon fla anye lo min do bita danye tile kelen atulunge danye tile kelen miye ko kana no yele ya faga lon tari ko ketile duru de arafa lo anis la ya faga to lo min katile sabaka fara o kanta shiriki lo silama ke yi muso don to lo min o bara fara bi kan ani tile duru kan tile wolon fla yibi tolon uido yibe tiden la kuma kan na bato uido iye tolo na ibe baraji soro nga bisarati jombe ala akebe ala tama ana afoti den ye tugomi tiden bena na la se amma tugomi nama ben umma la ite dore soro fojurumi alisa alaka afom ya hakli di amma ka ankulo umman sai tide alayhi salatu wassalam ana farda yake bilonno jagatel fitri la ala kulli muslimu sa'im silama o silama ni e sunnon nadi sunnon bali ko tere sunnon bali ka jagatel fitri suma jagat sunnon bali a kungo miola o kote emina ka jagatel fitri suma wa inin kungo le funa kada demsenindi ate sunna ka jagatel fitri be suma funa kera ke goroba deselen ni ani muso goroba deselen sunna kuno bara funtan ke don
atese ka fama dumni ma waya nyo sumana aka jagateli fitri be suma amma sunno mbali kenne man bali ku musumani kemani waya jagateli fitri kote jagateli fitri awala suma munna femfenna akela balodi nono mugu bala jima bala nyolanka be aro malolanka bela delembe aro anye balola fenwo fena o bela delen o kela jagateli fitri di namfulo ma fora iko me ayo minningali kela ka tiaya angonga ko gele kaba ko badi siza namfulo tiaya len fo an wale nyingali tiaya fu ire mandi anye tuguni fo ka awori ni ka nyo ko suman ko nyini ko suman o besara na lenke anno konde wodi tunga ta ko ase nyingali ma senegala ye hamine ibalo la wodi ko erete njagateli fitri ate suman namfulo ro fusrati mi atesoro jamana min kan srati min jamana min nyote donye ay be nyini ngali ke jagateli fitri amude abeben wodi mimma mo kelen ta beben wodi mimma ori ibo nyanyini ka wodi ke jagateli fitri di amma no ko ni srati madafa atekelan nan fulodi jagateli fitri asmanale aramadeni ansi madafa yetola sunna kamana mana kamunun fo kuy saniya ka yasun saniya ni jagateli fitri di akun flana yemunni misikina ibalote mun molo uike sewa alon ay kana wi lo mo godala alon Allahu akbaru Allahu akbaru Allahu akbaru kabira subhanallahi bukratan wa asila walhamdulillahi kaseera wala ilaha illa Allah walillahi alhamdu wa ya ibadallah ya arakajo nyensara lanyira bakuna ani ai an gasira alanya alami akwa aka kuma kando kalele mansadi alezi kalakakum min nafsin wahida neleka ay be dan ka bonni makileno ambela delenye fala ambela delenye bala kasura ka anno ale batola amma andan gwansan ikomi a anyana tuumi kanna le gwansan wa antana to hamala wala sudda atana amblatin sariyate ankunna luwati kunna minke dimi o koke atono ke men siranyere bakuna ani ai ange siranlo nya turjauna fi ilallah an sageto ko ala sorollomi katurjauna foki sageto igella la kibole ala ororo yibole ala ororo kana iba kono bada fe kana duniya sigike way sageto ko ala soro wole ko ako itaku yawma turjauna fi ilallah anga amiri mugo joli joli selile amfe ni woro keleno ni wakati kelenna ni longeleno amfa chaman tumba aro uite yambi anden chaman baro uite yambi wido selile amfe bilondo ni woro keleno ni wakati kelena ambele mai baro ambai baro andi ayamu ko chaman baro wiwale mi yala amunbe ana fendi alamawa wimunu wale yala wina koke alalawa antun tamuduna kama madaw jaam fena wato le sigate aro tuma bela de denke ka kalon me i wato saki itunu imi faye imi baye ima imoke imota faye ikuni ga kaloko saya okuni ote kalon kuma di kida alayhi salatu wassalam aku wajibatu aksaru min al-awqat ko min yinini ife duniya sigiro akete ya sigi hakema wakati mi mambulo amancha mino yinini amfe urokecha Allahu akbar الله أكبر الله أكبر كثيرا والحمد لله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واسيلا ولا إله إلا الله ولله الحمد ومن اشتكى جنة الدنيا والآخرة مغومو نبرك الدنيا أرجنا في يلارا أرجنا في يبتليا كوا مما على منفو Ibrala kuma kamme ciden kuma kamme ibiteliya kaminare ni mo mi sirana duniya toro ana jahannamanya ani kiyama jahannamanya ibi kodo yisego nango chamana ibi kodo idem go chamana mo ni wara sayake inyala dumaredi ka sayalo inyakoro wati be if man say wale to mi kifna watoti ni wara ke o kebagadi itazala akesira min allazat ibi kodon fen chamana duniya damun ko chama ini ikodon olula
ni mo mi wara I ko sembe fewere la mine ala te keleni I wali ko sembe yahudiya ni nansara la wala na duniya din nansara uma ko ala na amina kandi nansara uma am te se kan yera bon nansara ibulo ko fo ka diya wole I wara ibulo man la fewere ma yina le ala ko ayya jigi la tigo mi jigi be waro ni ala nana kan na di lomi I hagli ala tigo mi atana keti ibere wa ire bla jigi tege kono mina jumla ibene wa ire frege ala bi semina ki kam mina iya nyina maro itara bo aro mo womo ni wara ya ko bela dele dunia ko alloni aminbolo atemimbolo seti ani fantan kawani bela donilla ala kun ihtadda ibe kanda iketo kamin fe alabo ira ila iketo kamin ke abo ira ila I hamina ngo chaman abe boda di ima gamin koro ani hamin koro wa arshada ibe kanda kusebe kafiri imalo kakele ko bari amulo kafiri le ko alqur'ana kono cidemma nanu wajadna aba'ana ala umma wa ina ala asarihim muqtadun ko anna an faysoro minka anna ayye ala antana bo oka wa anfana wole kan fokiyama ni kafiri daro kan ledi cidemma alqur'ana kono ambi islamai ambi kolonna amuna kolonna me ayre bakunna alle ko ina wajadna al yahudu wa nasara ala umma anna yahudi soro minka anna nasra soro minka anna amerika soro minka anye wole ka wa ana ala asarihim muqtadun wa ante bo oka wa antana anye soro ulula side alayhi salatu wassalam akoni sungalo minni kodon annani nafora ko kalo yera sungalo abrewa ni da sun imanan wa ihtisaba kama soro ala le se kumala yilalala ima sumo nyashanya kama nsi jamfale sumbla ma ote yilalala ihtisaba fene barajiri ina sun baraji kama ihtisabu le ka sunga baraji soro mugo iye mugo fola baraji kama iya fola ilo ne kwa ni sunafuni ndi karisa yigi mako baraji soro ilo ngankram woke fo nga baraji soro wele ihtisaburi ni da sungalo kunin kete sungalo wa isani malle biyara fo sungalo waresa cide alayhi salatu wassalam akonni ero o kesa yi wara sungalo labato tile woro o bereke sankalo sunin ni ibolo watabahu bisit kena ke siyami dar ina sansuri sankalo tani fla sumbaraji obesebe iye emina sungalo labato tile woro namu nemo min wala sungalo labato ko wara laro la anma otigila mugo ye aya fola konin tile woro anyo mena karamugo duila ko otise ka mabla ko fonni salikalo kaba kuba hadisi tiden kuma kan ka lon alanyini minni ufana alaka koleri imai ayi son jaman ba fo ko fo kan tile woro sunni kalola kono nin kalo tamira ka tese ka sun oko sungalo min no e faridari tile woro era nagadi ina to farida mi na tese ka to o juru ye muso mununa ano juru ye to made mununa uibese ko bla ka wakati jange ay ma juru sara o mi e karamari min te karamadi ko sun salikalo tese ka tame fi ko sara amma ni man safi alake ya faani uluma inna allaha wa malaikati yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa ya ibadallah ya alaka jom nyen sarala nyere bakunna ani ay kuma fonyole akem magan bate aro nka ka kono gole amme magay tolo la ake ayinna fa fo baga ka baraji soro masami bi se ko ke amma nyini on man safa ala kan ka kuma kori amma tanga nyini ni man safa akana ambo nya anyere de man nyonte kasro ala worodo ante fuide ala worodo amme mi nyini man safa nangera mo ko badi nyombulo anke ke mo ko badi ala worodo ammo nyini man safa fe ya ibadallah ala akwa akali qur'ana kono yitakuni fitina aye islam fitinanya faina la tusibana allazina zalamu minkum kaswa
ni fitina nana ni balawu nana ni toroko nana minnu kɛlen a sababu di minnu kɛlen ala sɔsɔbagadi kama sɔrɔ ala sɔsɔ kelen pe a bɛ se ka na ni ko dɔ di dugu kɔnɔ e kelen pe sababuya la a ko n'a dɔ tɔɔrɔ nana la tusibanna lezina zalamu minkum qasa minnu nale a sababuya a tana dan u kelen ma naamu an dɔ bɛ mun kɛ bi ka an kisi fitina ma foyi tɛ an bolo bi fo duwawu le bɛ dugu kisi bi ka bɔ fitina ma ka jamana kisi bi ka bɔ fitina ma kabila kisi bi ka bɔ fitina ma o duwawu kɛ ko ɲuman o le anu ma ka jaabi ka ɲa o le mansa ma an b'a ɲini nin mansa fɛ n'an da duwawu kɛ ka ɲa a ka jaabi an ye ka ɲa duwawu fɔlɔfɔlɔ ale le ye kisibaga di duniya tɛ lɔ mɔgɔ si ye tile tɛ lɔ mɔgɔ si ye kalo tɛ lɔ mɔgɔ si ye an kun ye ko min ka e ala le a lɔn bɔda tɛ a la a ɲuman n'a juguman a gwɛlɛman n'a nɔgɔman bɔda ɲuman o rɔ an b'a ɲini mansa fɛ a ko nɔgɔya an ye an b'a ɲini nin mansa fɛ an haminan ko a ka a nɔgɔya an ye hami min bɛ an na ala ka nɔgɔya an ye an b'a ɲini mansa fɛ an bɛ siran na fɛn min ye ala ka an kisi an ma an b'a ɲini nin mansa fɛ an ye ɲɛmɔgɔya sigi min na an na an ɲɛnamɔgɔ fɔ ale ala ye an na an ɲɛnamɔgɔ yira ale ala la an b'a ɲini mansa fɛ mɔgɔ min kɛ di an ye o de a ko an fɛnɛ kanu don ala a ko sigi an kunna n'an ka hɛrɛ ma kɛ o yɔrɔ rɔ a k'a yɛlɛmɛ ka kɛ hɛrɛ de an ka hɛrɛ min bɛra kɛ a yɔrɔ rɔ a k'o jiri an ka tɔɔrɔ min bɛra kɛ a k'o yɛlɛmɛ k'o kɛ hɛrɛ de ciden alayhi salatu wasalam a nana ka hadisi dɔ kabini abi hurairata ma a ko saba ni mɔgɔ min d'o kɛ i wa i ɲɛnabɔ arijinɛ da rɔ min kɛ di i ye a ko saba fɔlɔfɔlɔ ye mun de an ye bato min na i k'o kalasiya ala kelen ye ka caman kɛ dogo dɔ ka saniya ka bɔ yɛrɛyira ma a filanan i kɛ tawhidi suratu ikhlas n'o ye kulu wo allahu i ko k'i daro gosɛdi tuma bɛɛ ay wara ciden ma ɲininka mun do daro gosɛyari ka kulu allahu k'i daro gosɛdi a ko i kɛ to k'a fɔli caya a sabanan i ko i fade bangu kɛ wakifu di ja i bɛra kalanso lɔ mugu kɛ kalan k'a kɔnɔ a baraji bɛ se ele ma i bɛra sarakati bɔ a sara sela ele ma ja an fade bangu mɔgɔ ma fɔla ye ani an nɛn na ani an fade kolo la ja ni di fade ba kun fɛnɛ kɛ wakifu di sarakati ye a ko n diyalen mɔgɔ ma n bɛna n fade bangu kɛ a ye o sarakati le sɛbɛ e ye ka jurumi wuli ka bɔ u ye kan ko ni mɔgɔ min tɛ nin saba dafa ka bato kɛrɛkɛrɛ ka caman kɛ dugu rɔ ka kulu alahu k'i darɔ gwɛsɛdi k'i fade bangu kɛ wakifu di a ko i b'o ɲɛnabɔ arijinɛ so 8 dɔ min kɛ di i ye an b'a jira o mansa la an b'an fade bangu kɛ mɔgɔw ye an b'a kɛ sarakati di ayi wara ne ma ɲiningali dama dama ko yala su dole ko sun tɛ se ka sara mɔgɔ salen ye ko sun tɛ se ka sara naamu mɔgɔ salen a y'a sunjuru bɛ sara kɛ a wale ciden ma ɲininka dafalen t'a la ciden alayhi salatu wasalam ko dafalen juru a bɛ sara mɔgɔ ye wa tuma min na a tigi salen ciden ko ni juru tun bɛ a la yala a ye tun t'o sara wa a ko na'am a ko nin don ala ta di mun i t'o sara sunjuru a bɛ sara siga tɛ a rɔ wole kuma kɛnɛman de mɔgɔ salen sun tele hakɛ min bɛ a la o min kɛlen a ɲɛna o sara a fɛ o ye wajibi de a satɔ ka sunkaro tele min to kɔ o sara tɛ a ma wajibi de a sara la ten ne a wale ma ɲininka yala lon juguman min bɛ an bolo ko araba ye lon jugu di ko san juguman bɛ yen ko kɛdu bɛ o nɔrɔ man ɲi muso dɔw bɛ yen o nɔrɔ man ɲi an ko la a tɛ ten ciden alayhi salatu wasalam ciden ko lon tɛ se k'a yɛrɛbakun nafa wagati tɛ se k'a yɛrɛbakun nafa wagati tɛ se ka tɔɔrɔ lase a yɛrɛ ma cɛ tɛ se ka tɔɔrɔ lase a yɛrɛ ma muso tɛ se ka tɔɔrɔ lase a yɛrɛ ma lon o lon wagati o wagati n'an ko k'o ye lon nɔrɔ jugu di f'i ka taa sɔrɔ dɔ y'a hɛrɛ sɔrɔlen o lon an y'a fɔ la ko lon min ye hɛrɛ lon di f'i ka taa sɔrɔ dɔ n'a tɔɔrɔ sɔrɔ o lon
anya fola ko lomi musomi e muson noro jugudi figeta soro oni dokedi dona hera soro o sababula o long atenli ako noro alama sabati ay wara nyini ngalike yala kafiri salibali o ka misiri lo kadi amma ku yala o bise ka kewa annale kitabu dokono yasi alunaka ani dini wal haya o kitabu kunin kafiri nada misiri lo silamu ye ki bolo bo ala pew afoy tese ama ka lo ki bolo bo ala kadi silamu ma ayba mina basite ala afola tenli kide alayhi salatu wassalam ako ala mojugu ani kafiri rasula kale ala ka silamaya deme ay wala nyini ngalike yala kaburu fe ay wala fo kay be so loy ay do tafe ka sui labo ay wala fo kay be misiri lo ay do tafe ka sui labo nin kitabu kele yasalunaka anil dini wal haya akoko ney manya oko ay ke samasin ay ko lo ney de samasin lo kaputu lo kuy kumbili ay ke so lo o sanfe wani ma ay ke misiri lo o sanfe sui oye ay duguma ay nyina mai ay sanfe yimara mangame ko alam najalu lakum li arda kifata ahya wa amwata kuna na duguma kulo ke ayla de bari tafsiri tigi chaman ko isa le dugulo bilade inyinama abilade nin kitabu ko la akoro tori kuna dugulo ke kifatan na dugulo ke la de bari ayye ahya aynyina maita asamfelari wa amwata ani ay suita adugumalari ko o koson ay bese kasama senlo kavuru fe samfe ko wasuilo asamfe suita adugumalari ay taye anyina mayari abeti asamfelari abeti ay wale nyini ngalike yala anye nyogon jeli yele mela nyogon no bui bay jelidi ka ke nyogon no tumamina banabagato debata ye atise ka kende atugoshi foka jeli ke aro anye o jeli min kela nyogon no bela delen beno uma karamu bela delen beno uma naamu kando e o jeli munun kela nyogon no jeli tigi duye silama duye kafiri yala amse ka kafiri jeli ke silama dowa wali ma amse ka silama jeli ke kafiri dowa ango basisi te ala ni asrati sahala kaban doturu ka sabati kende ya tise ka soro foka jeli ke karisaro a jeli tigi matoro aketo mino o matoro kafiri ko taro silama ko taro kide alayhi salatu wassalam akole nambena fannani lebe sebe yalla jeli ikoto ka minke dunia ikoto ka minke iye mo kunandiri iye mo kunangori jeli to ko mafo aro alisa alaka fom ya hakili da amma inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين والإسلام والمسلمين ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته